توكلت على الله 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 جنيجي سمع دلما صلى توكلت على الله ونيمبونيا بدي فما علم توكلت على الله جونجي سمع دلما صلى توكلت على الله وكم ينجي دك فما علي توكلت على الله دليل فونا فما على دو توكلت على الله على جينو أنا كباري أنا تلك تنزا واتن alekoni ako anogara ala barka la mi anga chedonye ulukoni sansoro akola nga shuina nega kanya mugani kele amna na fese keba jarme arme ga mina nga chade mina ndo tume kele la tenza waten bangu mulu yera nyana yere buliyora de bana bi yagli bala ko indamne wati an dozo tungo ngameta an fasa fulugo ko tute an woni tute an tisaka taide no tute wo binunu wala dogo tude banu bulu sege mogo bi jigira yoro minga ni mogo dona ino yoro chedron bara be gela ibulu bla die cheni ke bla be kashila bla mago be demena jabana ko nana yanfana kene ya baraw olu kodo bi sena no ye kene ya follow ye ani kene ya furamun furakale mun ga gele olu o don flana baraw olu kera Niger wulu masri tabaw munu ye fangata u ye sangelen soro bazum alega fanga minali alela o sangele o ye biye Bamako Mali kono yansa ofisi Niger kono na amara Sénégal be kulela de honorable kafo mi conseil Aboubacar Sidiki Fomay ka keni jika geleaye aleni wale amunu me senabi jamana tenza watene anfanfe ale fana e bataki do blakana ministry so me seko ni dongo kuna nga jamana kono o barakela no ye cabinet mawni DFM yi ulugo ko lu bita bara blala nga ministry rena ka sali de communication aka mo ko bela jele be dugutala nya me bi gira bu gay jala na ke sawu kibaria won mu be ko kan kibaria wala Joe Biden anake aleba faki toko ko gabo Israel ko ina ha Israel nyama wele jamanya na min fora o yelani ni soja nga ko kerefe irido kofe kai tasa daira chela de ale tato do ni tara ni zugula ki toko to ngo zugula wuti imina be jaw ayo Joe Biden segana ga jena chikala de Joe Biden muso folo na de folo bela jelen to accident ay flana furu o fana de gun soro adeun korobalew ulusi masaka ka sago fana jambo sigi mani dola de o konnu ne ba abaye torobani ndo ko ga cha kuma fana hoyi ko ga cha kun lola hoyi ni ando ngai ulaina ambe befo ka be wali mando
Flebao ani alamebaga cɛ ana muso denmisɛn ani maabakɔrɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo ko kura jani ale sugandili la ka se k'aw ka kunnafoniw sɔrɔ Tenza Watɛn wolomasiri tabaw olu ye wulikajɔ belebeleba daminɛ ye bamanciwale ni jugawale kɛbaw e ko yentu dagayɔrɔ laban ye sa an ka dugukolo kɔ kan wa i b'a dɔn ko ina faraki kɛlɛ sen fɛ Algérie ale ye a ka dayɛlɛlen to nka Tenza ta in na bi u ye datugu olu ko ninnu kɛra kun min na ani Tenza yɛrɛ kɛlɛ kɛra cogo di mun ni mun bɛ kɛnɛ kan bi su in na nɛgɛ kanɲɛ 21 an bɛna don a ko dugudugumaw la ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye Keba a maramafɛn dɔw bɔra bi yɔrɔ n k'i ma n ko oroboni ye baara kɛ Kidal a bita in ja mobili dɔw bɛ armée bolo olu fana tɛ foyi fɛ ni gabakuruma yɔrɔw tɛ sinon bi jaba min tun b'u ɲɛ a bɛ ko lahara bɔlɔn nka bi a tɛ ko jugu si la ka nin ja yira non mɔgɔ si tɛ sɔn ka ni min kɛra ye bi terroriste ɲɛmaa caman tora a la dɛ nka Tenza Watɛn dugu min don ale bɛ ko Kuremale Mali Kuremale Guinée Tenza Watɛn Mali Tenza Watɛn Algérie Algérie a ka da sɔgɔ ko bɛɛ k'i ji ni de ye kɛlɛ ye o boli cogo tɛ yen i b'i jija de n y'a mɛn Gwana an bɛ boli ka don karisaw fɛ yen o ma sɔrɔ bi ta ye ne m'a fɔ a ɲɛna n ko Tenza Watɛn kɛlɛ mana kɛ n ko ani Algérie bɛ sɔn ka se ɲɔgɔn ma nka u yɛrɛ y'a dɔn u y'u ka datugu o fana an bɛ se k'a fɔ o fana ka ɲi nka n'Ala sɔnn'a ma Keba kɛlɛ man ɲi i b'a daminɛ yɔrɔ dɔn i t'a fori yɔrɔ dɔn dɔw ye ina farak kɛ ka Kidal kɛ ka Tesalit kɛ ka tila k'u ka minɛn bɛɛ lajɛlen n'u ka kabila n'u ka du bɛɛ cɛ ka taga n'a ye Tenza Watɛn ko a kɛra cogo cogo ko armée tɛna na se fo ka taa diɲɛ wuli a kɛra dusukasi ye bi dɛ tiɲɛni yɛrɛ de donna bamanciwale kɛbaw kun bi se maaw bɛ kɛlɛ kɛ k'i jigi da bɔfan de kan n'u bɔra u bɛ mobili jɔlen ja mɔgɔ t'a kɔnɔ armée ka mobili kura ninnu mɔgɔ maanifi t'a kɔnɔ ale ti kuma mɛn hinɛna ne de don o ye yan ye Keba su in na an n'a tɔ ɲɛfɔ maaw k'a faamu Bla an bɛ taa ye Bla aw ɲɛ bɛ Bla min na tan Bla kɛra degun ye bi dɛ Amara i bɛ se ka jaw fili alors ni waati n'an bɛ Bla bi juma joué min kɛra Bla bi ni ma fili anw tun ye nin kuma fɔ yan an y'a fɔ ka siran k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko an ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yanni samiyaji ka jigin an bɛ se cogo min na ka baara kɛ nka Bla kɔnɔna na dingɛw olu ma labɔ Bla yɛrɛ bɛ cogo min ji ye tiɲɛni kɛ dɛ hali dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna ji donna u ye banabagatɔw ta ka taa n'u ye conseil de cercle ale siège de la an ɲɛ bɛ denmisɛnnin minnu na ta nin ye Bla denmisɛnninw de ye u bɛ se ka dɛmɛ bila mɔgɔw ma cogo min maa minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ ka ko ka gɛlɛ u bɛ se ka olu dɛmɛ cogo min na yaasa ji min ye tiɲɛniba kɛ ta bi Blakaw fɛ yen u bɛ se ka u boloma dɛmɛ cogo min na nin waleya in kɛlen Amara Blaka minnu bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ an yɛrɛ b'a fɔ Elija de Bla ɲɛna Paris k'a ka wuli k'i jɔ sabula ji milimɛtiri 120 o de filɛ Bla bɔlɔn kɔnɔnaw la nin ye k'a daminɛ kunungo nɛgɛ kanɲɛ 23 fo sɔgɔmada in na nɛgɛ kanɲɛ 4 n'o ye 4 heures du matin
ji ko k'a tɛ jɔ bila wa maaw ɲɛna ko fɛn fɛn ye ji bolisira ye feerelikɛla misɛnw dugudenw fɔsedigɛw u y'a bɛɛ lajɛlen gere komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na ji n'a ma tɛmɛ fan sɔrɔ a yɛrɛ bɛ fan bɔ a yɛrɛ ye o hukumu kelen de kɔnɔna na bila maa minnu bɛ yen ni se bɛ olu ye olu wulila k'u bɛ dɛmɛ don maaw ma so bɔgɔso kɔni o jɔlen ka dɔgɔ ye bi nin ko in ɛlɛ ni gouvernement de bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ nin waati in na sa ka bilakaw ka olu dɛmɛ o hukumu kɔnɔna na bilaka minnu bɛ Bamakɔ yan olu ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi ko nin tile laban in na bila dugu caman bɛ yen ji n'o ye sanji ye a ye tiɲɛni kɛ so minnu bɛ yen ni fangaba tɛ olu la a taara ni olu ye yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye forow ye olu n'olu sɛnɛna olu bɛɛ lajɛlen fara ji la dɔgɔtɔrɔso n'o ye centre de référence ye ale ye baara tɛ se ka k'a kɔnɔ maa minnu tun b'a kɔnɔ u y'olu labɔ ka kɛ ni nin waleya in ye collectif des ressortissants ni cercle de Bla k'u b'u ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen wele k'u k'u teliya ko ka na réunion na sibiri don nin kalo in tile 22 27 a bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 hôtel de colonne la Asseila Amdalaye k'a kɛ kun ye bilakaw u ka se ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa min ye ji ye ale bɛ se ka kunbɛn cogo min sɛbɛn in fasirila maa min fɛ o ye marikacɛ daw ye ale yɛrɛ ye renouveau télé ye o ɲɛmaaba ye nin waati in na kunnafonidila fana don somaso ka don o bɛ bila o mara la Amara bi ko ma ji woyoli bila dɛ wa nin ye ɲinanta siɲɛ 2nan ye tan o hukumu kelen kɔnɔna na Abubakar Siriki Fɔnba ni ale bɛ CNT kɔnɔ ale ye bataki ci ka kɛɲɛ ni samiyaji in ye a ma da o ma dɛ waliya min fana bɛ Tɛnza Watɛnikaw fɛ yen min ye Fɔnba ye a ye a da don o fana na nka a ka laseli a b'a daminɛ ni min ye fɔlɔ o ye jiwoyoko in ye an ka jɛ an ka Fɔnba an ka ale lamɛn. Ayiwa an balima maliyɛnw ka daminɛ Mali kɔnɔ ka taa Mali kɔ kan wasaden Abubakar Siriki Fɔnba don nin ye kunnafoni ɲɛnama 2 ye ka da aw tulo kan ka ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ maliyɛn bɛ Mali kɔnɔ ani maliyɛn bɛ Mali kɔ kan ka kibaruya jɛlen di aw ma ka sanga ka bɛn an ka armée bɛ banbaganciw a bɛ ka u teri k'u ninakili dekun Tinzawa 10 fo ka taa se Mali frontière tɔw ma kɛlɛ in bɛ sen na a bɛ tile 3 bɔ an b'a ɲini aw fɛ aw ka hakili latigɛ ni Alahu Taala sɔnna ma sebaga bɛ an ka cɛdenw bolo jugu kan jugu yɛrɛ bɛ yɛrɛ ɲini na mais kɛlɛ mana kɛ cogo cogo kɛlɛ ye kɛlɛ de ye mais mun de ɲininen don an maliyɛnw fɛ nin wagati in na k'an diinɛ kɛ kelen ye k'an ŋaniya kɛ kelen ye k'an ka sirasiw tɛmɛ duwawu la k'a ɲini an ka dɔnnibaga bɛɛ fɛ k'a ɲini diinɛmɔgɔ bɛɛ fɛ an ka duwawu kɛ an ka armée maliyɛnne ye an ka duwawu sama an ka jamana ye jamana bɛ yɔrɔ min na bi a mago bɛ bɛɛ ka dɛmɛ la an ka wuli an ka jɔ an ka kɛ cɛ kelen ani muso kelen sabula mun bɛ sen na a ma nɔgɔn nka sebaya bɛ an bolo jamanaden si ja kana tigɛ jamanasen di ja kana papa bɛɛ k'a bila i kunkolo la k'an bɛ kɛlɛ min kɔnɔ kɛlɛ ma nɔgɔn o de kama don o don n'an bɔra an b'a fɔ an ɲɛna Mali kɛlɛ a bɛ k'an kɔnɔ ko a banna a tɛ ban sabula kɛlɛ ye kɛlɛ 2 de dɔw de ka diɲɛlatigɛ sirilen bɛ f'anw ka dugu ka ci f'anw ka dugu jukɔrɔ fɛnw olu k'o ta anw fana dun ka diɲɛlatigɛ sirilen de bɛ k'an ka jamana lakana n'a bɛ f'o ma ko guerre de survie a bɛ to dɔ de ta la mais ni Ala sɔnna ma a bɛ to anw ta la n'an ka duwawu ye n'an ka sankɔrɔta ye k'a ɲini aw fɛ maliyɛn bɛɛ ka wuli mun se ye mun ye o ye duwawu ye o k'o kɛ mun se ye dɛmɛ ye an k'o kɛ an ka jamana ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sanji bɛ ka tiɲɛni kɛ cogo min a bɛ ka tiɲɛni kɛ ten an ye bilata fɔ an bɛ segin a kan sanji ye tiɲɛni kɛ bila a sera dɔgɔtɔrɔso la a sera maa caman kibaruyaw yɛrɛ bɛ min fɔ n'i ye du jateminɛ du taara 400 ni kɔ la wa maa caman a se kɛra o ma mais an b'a a ɲini masa Aramani fɛ a ye sanji ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛɛ lajɛlen ka wuli an ka kɛ cɛ kelen muso kelen nin ye wagati de ye
waati min n'an kan ka jamana ko don an bolo la mɔgɔ minnu se mana kɛ dɛmɛ ka taa se ni maa ninnu ma mun bɛ nin cogoya la an bɛɛ ka wuli an k'an jɔ an k'a lajɛ se bɛ mun ye bɛɛ k'o kɛ ka ɲini an bɛɛ lajɛlen fɛ mali ko de don jamana ko de don ni gɛlɛya in bɛ mali de kɔnɔ bi nin ye ala la jarabi ye sanga tiɲɛni o ye ala jarabi ye ala bɛ kɛlɛ min kɔnɔ ala jarabi don ka ɲini bɛɛ fɛ an ka dugawu kɛ jamana ye an ka bila mun na ko nin wagati a ma nɔgɔn sabula fɛn caman de bɛ sen na o tɛmɛnen kɔfɛ ka ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ an ka dugawu kɛ an ka segin an ka dugawu k'an ye an ka bila an kunkolo la an bɛ ka fɛn o fɛn jate diɲɛ bɛ yɔrɔ min na diɲɛ yɛrɛ de ka gɛlɛn diɲɛ fan si ma nɔgɔn an ka bɔ politiki kɛlɛ la an ka bɔ ɲɔgɔn buruja la an ka lajɛ anw de ye fa kelen anw de ye ba kelen jamana in mago bɛ an bɛɛ lajɛlen na an ka dɔn k'a fɔ k'an bɛ taa jamana in bɛ to yan maa caman ye jamana in baara kɛ olu tɛ yan bi ala ye garijɛgɛ d'an minnu ma an ka bolo di ɲɔgɔn ma an ka to sini ka kɛ jamana ye bi ma nɔgɔn mɛ dugawu b'a nɔgɔya cɛsiri b'a nɔgɔya baara b'a nɔgɔya nin kun ye kuma damadɔ ye k'o fɔ aw ɲɛna a ka to bɛ nasara la mama. ayiwa honorable Abubakar Siriki Fɔnba su in na nɛgɛ kanɲɛ 21 an ka brève ale ye o maa welelen ye yaasa a kana kuma an ye fɛn caman kan min bɛ jamana in kɔnɔna na bi maaw bɛ se ka faamuyali kɛ a kow la cogo min kuma tɛ olu wasabulo maaw n'o ye furancɛla wasabulo ye olu bɛ se ka fɛn cogo min n'an bɔra bilakaw ka kule la an bɛ jigin kɔlɔn kɔnɔ Masina Ofidi Niger maaw sɛnɛkɛlaw ko ko bi ngalon ma ɲi nɔgɔ ma se olu ma nɔgɔ ma surunya ka se olu ma degun bɛ olu kan nka an ka mɛn u yɛrɛ da amara mɛn dan ye mɛn tigi da ye sabula min ye kɔnɔni ka pan tigi bolo o de ɲɔgɔnna tɛ an ka jɛ an ka kɔlɔnkɔnɔmaa dɔw lamɛn. fila ye kelen kɛra ɲɔgɔn la an y'a mɛn ko angɛrɛ si pasɔnnen na ko bɔrɛ wɔɔrɔ ka tila ka n'a fɔ ko bɔrɛ kelen kelen o jigilatigɛ ye tigɛla bɛɛ fa bi walayi n dalila ala la bi malo kilo ye 100 de ɲɔgɔn yan jiw kɛmɛ ka foro min na ofisi ye mankan wuli mɔgɔ ye jisɔngɔ k'u ka maloninw feere ka taa kɛ ka jisɔngɔ sara gɛrɛ kelen ma bɔ ji de kɛmɛ ka ɲɔgɔn fa de koli an ma se ka maa sɔrɔ fiyewu Musa Tarawele tile tɛmɛnen kana bila bi la ko maa min hakili bɛ cikɛlaw de la k'u wuli o wuli u b'a fɔ ko cikɛlaw de b'an bɔda ka taa papiye fu kɛ conseil des ministres la faamaw n'u ma wuli k'u ɲɛsin ɲɔnɔ ma ɲɔnɔ ka sɛgɛnna wa ɲɔnɔ dama tɛ dɛ k'a minɛ ɲɔnɔ fɔ Masina zulu 7 bɛɛ héritage a yɔrɔ k'an lajɛ ko tari kelen angɛrɛ bɔrɛ kelen bɔrɛ 6 kan ka kɛ fɛn min na o bɔrɛ 6 de ye dɛsɛ n'a fɔra ko o bɔrɛ kelen y'a dɔn ko o kɔni bɔra ye sawura malo kilo kɔni bɛ taa 300 de la o k'a fɔ Asimu ye n'a ma wuli k'a jɔ walayi ministre fɛn da ka na k'o ye sɛnɛkɛlaw ka ministre n galila ala la a bɛɛ bɛ ka cikɛla de mago sa a PDG kura fɛn nana a si tɛ yen ko min bɛ k'a fɔ ko nin ye sɛnɛkɛlaw ka fɛn u bɛ taa nkalon de tigɛ ka papiyew ta walayi o n'a mɛn ni fɛn min ye ko nɔgɔ dɔn ani malosi ani jabati u kɛn bɛ k'a di maa dɔ ma dira ala y'u da foro kelen t'u bolo olu dɔw de bɛ ka bɔrɛ 10 bɔrɛ 7 a kan ka di minnu ma foro papiye minnu bolo a t'olu bolo a bɛ di minnu ma u kɛn bɛ k'a di olu de ma ta Asimu président u ka maa bila ka na enquête kɛ bani mais u bɛ maa minnu bila ka enquête olu bɛ t'u ta gafe ba de la u bɛ t'u da ka nkalon de tigɛ u tɛ taa kɔlɔnkɔnɔ na dɛ u tɛ taa sɛnɛkɛyɔrɔ la u bɛɛ tugu ba kɔnɔ yan ni min fɔra u ɲɛna dɔrɔn ka wari dɔ ta ka taa fɔ an y'a kɛ ta tiɲɛ dɛ a bɛn ni ala n'a kɛra cɛ a bɛɛ nkalon u k'a fɔ Asimu ye mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ taa kuma dumuni f'u yɛrɛ u ɲinw tɛ u duguw de don n'a fɔra ɲɔgɔn malo kilo 100 fana Bamakɔ ni Mali fan dɔ kun wa ɲɔgɔn ka den de bɛ ka taa diɲɛ fɛ wari tɛ bolo a fɔra ko a jigi ye foronin bin ye angɛrɛ sɔrɔ dɛ a bɛ taa de o an tɛ diɲɛ foyi dɔ sɛnɛ in kɔ cikɛla yɛrɛ de sɛgɛn na Mali sɛnɛma na o b'a fɔ ko ale mɔgɔ bɛ sigiyɔrɔ la a bɛɛ nkalon Musa Tarawele tile la o ko n'i ye jamana taalen ye ɲɛfɛ ko dun ka fa tɛ sabati la dun ka fa ma sabati jamana min na o jamana bɛ taa ɲɛ wa sipaso yɛrɛ a ka na n ko a tɛ se ka mandat kɔnɔna na premier ministre Modibo Keyita ale de nana n'a ye bɔrɛ 7 bɔrɛ 8 de bɛ kɛ taa la mais gouvernement fanga bɛ se min na a bɛɛ bɛnna bɔrɛ 6 kan n'a fɔra an bɛ ka girin transition nɔfɛ k'a daminɛ depuis transition nana fo bi cikɛla tɛ ko min ye bɔrɛ 4 sɔrɔ kɛlɛ yɛrɛ sɔrɔ ne yɛrɛ fɔlɔ ala aw bɛna sabi sani bɛna ala de n'i sera ɲɔgɔn bi n'i sera kolongu n'i sera Masina maɲumanto ko de don a y'a lajɛ ko Asimu k'a ɲɛ kɔrɔ ta a ka sɛnɛkɛlaw la dɛ ɲɔgɔn tɛ u b'a fɛ k'a ka fanga cɛ a bolo dɛ irisiw ka angɛrɛ an y'a kuma min ka maa ye ko a dira cikɛlaw ma u y'a fɔ ten angɛrɛ sugu prix bi yɔrɔ yan nɔ jɛma de 3,500 ani 500 ani dɔrɔmɛ 50 k'i ma u bɛ min
kɛmɛ duuru ni dɔrɔmɛ bi duuru o b'a fɔ min ma ko jabe dɔw b'a feere 6000 ani 800 dɔw b'a feere 5000 ani 500 dɔw bɛ ko yara u b'o feere 6000 ani 500 o ye bɔrɛ kelen kelen sɔngɔ di e yɛrɛ ka du bolo yɛrɛ bɛ di dɔrɔn i bɛ se k'o bɔrɛ fila ta cogo di k'i bɛ se k'o k'i ka foro la a b'a fɔ Asumana ka mɔgɔw kɔni an b'a ɲini u fɛ Ala n'a kɛra kama u k'u ɲɛfili u ka wuli k'u jɔ nɔgɔ ko in na n'o tɛ Mali a bɛ ka taa dingɛ kɔnɔ dɛ ni dun ka fa sabatila sisan min ye ka bon o si tɛ fɔ ayiwa a na kɛ anw ye min fɔ ninnu fana y'o ɲɔgɔn kanw mɛn dɛ n ye o fɔ ni jamana ɲɛmaaw n'u y'u ɲɛsin sɛnɛko in ma a bɛ ɲɛ sɔrɔ n'i ye maa bila ci la n'a y'i sen suma a m'i dusu suma i yɛrɛ ka wuli k'i jɔ bi nin ye sɛnɛkɛlaw ye kɔlɔn kɔnɔna na ofisi o kuma yɔrɔ tɔw b'a fɔ cogo di ayiwa Ala ka hakili ɲuman d'an ma ɲinan samiya in an kɔni b'a dɔn k'a fɔ ji bɛ ka na nka foroko bɛ cogo min cɛ yɛrɛ ye min fɔ ko ofisi Niger yɛrɛ mɔgɔw baarakɛlaw yɛrɛ ka nɔgɔ ka ca ni olu yɛrɛ sɛnɛkɛlaw ta ye parce que foro b'olu fana bolo olu b'a suma k'a d'u yɛrɛ de ma fɔlɔ aw sɛnɛkɛlaw kɔni bɛ ta bɛ k'a la naminɛ de ye o a ka gɛlɛn dɛ Mali ale kɔnɔna na hali bi Ibrahim Jawara ni maa caman b'a dɔn Stone na ale ye panneau solaire o bila a ka so la n'o y'a ka baarakɛyɔrɔ ye n'o ye groupe IBC ye étage 9 batterie lithium panneau solaire a ye o de installé o de sigi a ka yɔrɔ la 1,7 mégawatt ko o kɔni o de b'a bolo nin ye fɛn ye fɛn min siɲɛ fɔlɔ n'o o kɛra an ka jamana kɔnɔna na a yɛrɛ ka fɔ la nka n'Ala sɔnna a ma Jawara yɛrɛ bɛ dugu la n'a segira ka na baara min kɛra nin panneau solaire ko in na panneau solaire in tɔnɔ bɛna kɛ mun ye courant tɔ min b'a bolo a bɛna mun kɛ o la an na nin ɲininkali ninnu sɛmɛ a la yaasa maaw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min ka kɛ ni a ka waleya keba énergie bɛ tila ka nin dingin langa la tuma o tuma a bɛna sɔrɔ bɛɛ taara panneau la a fɔ ko ne y'a f'i ɲɛna dɛ parce que i ka client belebelebaw mana panneau ta olu na hinɛ fitinin n'aw kɛrɛfɛ o hôtel Salam sanfɛla lajɛ kɛ kɔlɔkɔlɔ panneau bɛ yen i ka CAS ni Kalasa complexe agricole ta k'olu lajɛ min b'olu bolo a bɛ se k'a ta ye fo communiqué k'olu bɛɛ lajɛlen ka courant n'olu bɛɛ lajɛlen ma ni mɔgɔw sɔmin'o la fɛn min olu ta ye san 100 de ye a garanti san 100 ti diɲɛ wuli ye Mali la hali bi baara min bɛ kɛ kɛnɛya kunda ni a jɛrɛ sigiko filanan ye nin ye n'u b'o kɛ sa ko yaasa furakɛli telimaw furakɛli nafamaw olu bɛ se ka kɛ cogo min o dɔgɔkun tile fila baara minisiri min bɛ administration territoriale kunna n'o ye Ablaye ye ale tun b'o ko Kurumo karili kɛnɛ kan ka taa fara Asa Bajalo kan waleya in kɛkun kɔni ye sa nin waati in na banamisɛnw olu ka ca u bɛ se ka kunbɛn cogo min na bi juma juillet kalo tile 26 kɔkan kibaruyaw la min ye Mohamed Bazoum ye ale ka fanga darakira juillet kalo tile 26 san 2023 o san kelen o ye bi ye Niger fanga ɲɛma n'o o y'u ka jamanakuntigi ye général de brigade Abdraman Chani ale ye laseli kɛ baara minnu sera ka kɛ san kelen kɔnɔna na ani u bɛ ka labɛn minnu kɛ AES fana nana cogo min na ni jugawale ni bamananwale kɛlɛli bɛ ka kɛ cogo min na jamana saba in fɛ n'o ye AES jamanaw ye baara minnu bɛna kɛ u ka ko hukumu kɔnɔna na ka taa s'u ka sɔrɔ kow ma a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na u ka jabaranin na u ni Benin ka kɛlɛ ko bɔfan man ka sɔrɔ a la wa hakili la k'a fɔ u yɛrɛ y'a jira k'a fɔ sa ko dɔ kɛra ko Beninkaw ko u n'u la ɲɔgɔn faamu a bɛɛ y'a dɔn ko bɛɛ ye maa ye sa o a bɛ ka ɲɔgɔn maa minɛ sisan k'u na se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Burkina Faso Maliki Jaw ale bɛ yen école minnu bɛ yen n'olu bɛ sapeur pompier kalan na sa olu ka bɔko 12nan jɛkulu o denfaya o talen don ka d'ale ma Burkina kɔnɔna na n'Ala sɔnna a ma
sufɛla in na an na segi o ko ka kɛ ni jaw ale ka Burkina taga ye wɔlɔfɔw fɛ yen Pape Ablaye Seck ni ale ye Idrissa Seck denkɛ ye a kun minɛna kalo damadɔ ni drogue ko la u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye a ka sonandonbaga ale ni sariyatigi minnu y'a minɛ n'u y'a fɔ sa ko o ye juge min bɛ u ka 3e cabinet la tribunal la u fɛ yen k'u bɛ sɔn k'a labila han liberté provisoire ye k'u bɛna o d'a ma ko n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ dɔgɔkun nata in na sa ko jaabu kɔni ɲuman ko kan ka d'a ma sabula a ka maaw ye laɲini kɛ kabini ntɛnɛn kiiritigɛlaw k'o bɛ k'a ko lajɛ Eritre ale ni Ethiopie bɛn tɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnmaw don n'i y'a ye k'a fɔ sa bɛn yɛrɛ kɔni kun sabatilen don ko Eritre y'a yira sa k'a fɔ pankuru fɛn fɛn kɔni bɛ bɔ Ethiopie ka na k'olu kana jigin olu fɛ yen tuguni o ye kɛlɛ kurakuralen ye kɛlɛ min ni sigiɲɔgɔnko kɛlɛ don u y'a yira ko septembre kalo nata tile 30 olu bɛna Ethiopie ka avion u ti don olu fɛ yen tuguni u n'u jija ka pankuru ta cogoya la sa yaasa ka se ka taa Faransi Jeux Olympiques ale daminɛli hukumu kɔnɔna na Américains ka dɔnkilidala min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Snoop Dogg ko ale de tɛna ko in yɛrɛ kurubɔkarili kɛ sa wa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Faransi kɔni ye a kun ye wasa don dɔnkilidalaw caman na a ye wasa don maa mafalenw caman na nka Américain min talen filɛ nin n'o ye dɔnkilidala ye maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka mun na nin kɛra Faransi min ye ko yɛrɛ daminɛli a bɛ fɔ min ma sa ko ouverture ɲinanta u bɛ k'a kɛ kɔgɔji ka ba kan dɛ ka maaw don bateau kɔnɔ ka munumunu n'u ye o baara de bɛ senna Faransikaw fɛ yen jamana o jamana taara a bɛɛ lajɛlen u ye dɔw kɛ jamana 3 ye bateau nin kɔnɔ u kɔni bɛ ka ji munumunu ye Israël premier ministre ale tun bɛ l'Américains fɛ yen taama na taama in o kɛra ka kɛ ni Joe Biden ye laseli min kɛ kɔsa in na sabula Joe Biden y'a yira k'a fɔ sa ko fo kɛlɛ in ka ban koyi ko min ye Israël ye k'a ka marifa da ko n'o y'a sɔrɔ jama ɲɛna a ye kuma minnu fɔ cɛ ye micro ni fɛnw na ko nin n'o cɛ ka jan dɛ ko laɲini ye min ye o dɔnnen don wa fana u bɛ fɛ fana min ye kɛlɛ in ye a ka ban Amérique jamanakuntigi bɛ bɔ tuma min fanga la o k'a sɔrɔ a ko bɛɛ lajɛlen sigira sen kelen kan Jeux Olympiques ale kɛnɛ kan hali bi maa minnu bɛ yen sa ni olu ye silamɛ diinɛ matarafabaw ye muso minnu bɛ yen n'olu bɛ hijabu ni fɛnw biri u kunna ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ ko Faransi ko k'a ma jɛn n'o ye dɛ k'o tɛna kɛ ale fɛ yen an yɛrɛ ka maa minnu bɛ kɛnɛ kan yen sa ni olu b'a fɛ ka taa sa nin sen ka se ka médaille sɔrɔ an ye Marine Fatou Camara ale ye muso ye ale kɔni ye boxukɛla ye ale b'o o ko kɛnɛ kan yen Alexien Kouma ale kan ka nɔɔni kɛ Mali jamana tɔgɔ la ninnu bɛɛ lajɛlen ka fara an ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw kan ko maaw jigi b'u ka sa yaasa u ka se ka jɔnjɔn di an ma nka ko jɔnjɔn in sɔrɔli k'a kuma ka ca dɛ sabula anw bɛ ka taa kɛnɛ min kan nin ye a ma nɔgɔn politiki kow bɛ a la wa Mali yɛrɛ jamana ale ka ko caman bɛ yen bi o si tɛ ko denni ye Mali la sa u y'a yira k'a fɔ sa ko min ye États-Unis kaw fɛ yen Kamala Harris ko Barack Obama y'a yira k'a fɔ sa ko ale n'a a senkɔrɔma don ko k'a dɛmɛ sabula maa min don sa a n'ale bɛɛ lajɛlen k'u ye Afro-Américains ye ale kɔni ye cɛ ye ale sera ka garijɛgɛ sɔrɔ ka kɛ Amérique président ye ko nin ye muso ye ko n'a dɛmɛna ko lala ko tɛ ten peut-être k'a fana bɛ sɔn ka ɲɛ sɔrɔ Obama kɔni ko ale bɛna n'a dɛmɛ a dɛmɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen na yaasa sa a bɛ se ka dɛmɛ cogo min na Irisiw ko maaw sirannen don u ɲɛ Jeux Olympiques hukumu kɔnɔna na u ka maa dɔ bɛ yen k'a bɛ se dumuni tobi la a bɛ diɲɛ baara caman kɛ ale kɔni tun bɛ Faransikaw fɛ yen u taara ale minɛ k'a yira k'a fɔ sa ko ale ni Irisiw ka renseignement maaw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sabula kamalen ko dɔgɔkun tɛmɛnen a tun bɛ dumunikɛyɔrɔ dɔ la Faransi kɔnɔna na Paris k'a y'a fɔ ko Faransi bɛna n'a ka Jeux Olympiques ouverture min ye ko depuis ala k'a da k'a ɲɔgɔnna ma ye o kuma in o min taara a ka telefɔni na sa faamuyali ma kɛ o ko la koyi u y'a yira sa ko kamalen kɔni a bɛ Faransikaw bolo u y'a yira k'a fɔ ko Faransikaw y'a yira k'a fɔ ko Irisiw ka service de renseignement mɔgɔ don ko tiɲɛ na a bɛ se dumuni tobi ni hôtel baaraw ni fɛnw na ko nka k'a ka baara yɛrɛ yɛrɛ ye min ye k'o ye renseignement de ye Faransi kɔni kɛlen don k'a minɛ Tchad écoleden minnu bɛ yen sa ni olu kɔni ye diplôme sɔrɔ
jamana kuntigi y'a ɲini u fɛ sa k'u k'u ɲɛsin baara ni baara dege ma ko nɔn tɛ ko biro kɔnɔ baara wa ko tɛ se ka jamana in bɔ jamana in ko tɛ magoba ɲɛ jamana in kɔnɔ tuguni yaasa u bɛ se ka baara kɛ cogo min na République démocratique du Congo maa minnu k'u minɛna sa ka kɛ ni wulikajɔ laban ninnu ye olu dɔw ko olu labilara Kinsasakaw fɛ yen ɲininkali de kɛra sa ko min ye fangadaraki min tun b'a fɛ ka kɛ u fɛ yen baga kun kɛra mɔgɔ caman ma k'olu minɛ olu maaw caman kɔni ko u y'olu bila États-Unis min ye New York kaw fɛ yen du dɔ kɔnɔna na ko maaw ni jatigɛ wulila ye bi dɛ jatigɛ in sɔrɔla mun fɛ mugujugu o de pɛrɛnna du kɔnɔna na New York a du kɔnɔna mɔgɔw sa olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛɛ lajɛlen jatigɛra k'i mɔgɔw bɛɛ lajɛlen jatigɛra ko in bɛ ka taa ɲɛɲini o k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn u taara sɔrɔ min don sa dɔw ko gazi dɔw ko denmisɛnninw ko olu sisanama k'u yɛrɛ b'a fɔ k'u bɛ fɛnw dilan u yɛrɛ ye u ɲɛ tana ye terrorisiw ka vidéo ye olu bɛ fɛn minnu galaso ɲɔgɔn na n'u m'a fɔ k'u t'o ladege ko o dɔ de bɛ sɔrɔ ka kɛ nin ko in ye nka sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na yaasa ka se k'a dɔn k'a fɔ sa min ye nin waleya in ye a nana cogo min balontan na u y'a yira sa k'a fɔ ko Maroc ale ni Ukraine ko ko olu ka dulati minnu kan ka kɛ ko o ko man ka lajɛ jiɲɛma jɔlen na wa sabula sibiri nata in min ye Marocains ye k'u kan k'u ka bɔko filanan kɛ nka mɔgɔ caman y'a yira sa k'a fɔ ko min ye balontan in kɔni ye k'u k'a to balontan hukumu kɔnɔna na Faransi kunnafonidilaw ni Faransi sɛgɛsɛgɛlikɛlaw k'u bɛ ka tasuma don Jeux olympiques na k'olu yɛrɛ ka fɔko jugu n'u ka lakalita jugu k'o kɛlen ka bɛɛ lajɛlen maaw ta k'olu de b'a fɔ a fine u b'a fɔ a jɛlen u bɛ bisigiliw kɛ u bɛ k'o da u sen kan k'o sɔgɔbɛ ka tila k'o don bɛɛ lajɛlen k'u ma k'o kɔni ye ko ye ko min yɛrɛ Jeux olympiques yɛrɛ nɛgɛbɔ maaw la pewu ko n'i y'o jasira ni kunnafonidi jugu min bɛ kɛ Faransi yɛrɛ kɔnɔna bɔ ko in na k'a tɔ bɛɛ lajɛlen b'a den kɛrɛfɛ wa maa caman mun fana taalen filɛ nin ye Jeux olympiques yɛrɛ diya ye min ye ka yaala bɔlɔw ni fɛnw kɔnɔ k'o tɛ ka sɔrɔ a la dɛ n'i bɔra ndulati kɛnɛ kan i bɛ taa k'i ka kasoladen i ka hôtel kɔnɔ munumunu salo ka taa Faransi yɔrɔ sawulenw na k'o bɛnnen don maa minnu ma fɔ minnu ma staru n'olu ye dɔnkilidalabaw athlètes-baw ninnu Faransikaw yɛrɛ denmisɛnninw bɛ fɛ ka maa minnu ye n'o tɛ n'o bɔra la an tɔw wa on zone fermé nous an ti bɔ nka ko jɔrɔna dɔw fana b'u la koyi u bɛ ka nin bɛɛ kɛ nka o bɛɛ la u sirannen don yaasa min ye nin ko ninnu olu bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min maa dɔw fana kana to u fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ min ye Emmanuel Macron ye a ko a ka fisa dɛ k'u filɛ baara min na nin ye ko n'Ala sɔnna ma ko bankiw y'a yira k'a fɔ ko Faransi k'u na euro wari miliyari 9 ani buruburu 2 don yaasa Faransi bɛ ka baara minnu kɛ nin ye anu ye musaka minnu don ka se ka u dɛmɛ ni o ye o kow bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Mali ko ale sɔrɔdasiw k'u ye wulikajɔ min kɛ Tenza Waten ko Bamanciwale ni juga wale kɛbaaw Algérie dancɛla k'u ma duguma sira ta wa maa caman kɔni bɛ k'i yɛrɛ ɲininka nin ko ninnu sera ka sigi sen kan cogo di fo ka taa Bamanciwale mɔgɔw k'olu dagayɔrɔba kɛ nin ye ka ni marifa juguba ni nin jamaba in bɛɛ k'u bolo ko ɲininkali min bɛ sen na yalama u kelen kun don wa o ye dɛmɛbagaw sɔrɔ de nin bɛ dan sigi an ka wulada in na kibaruya la kibaruya minnu fa sirila Keba Jalo fɛ k'a da aw ma aw balimakɛ n'aw denkɛ Kasim Traoré fɛ bɔlɔlɔ sira min ye page YouTube tigi ye Amara Nuhu Keyita n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 21 ani honorable Amadu Abubakar Sidiki Fɔnba an n'ale bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan a tɔgɔ ye ko brève an na kibaruya misɛnw dɔw da aw ma ani Fɔnba bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a tɔ hukumu kɔnɔna na a k'an bɛɛ ni Ala n'a kira sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 21